الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amari le guide imaginaire do n ka foli b'a ye abonné minnu abonné no YouTube sanfɛ, a abonné ka partager fan bɛɛ fɛ, réseau bɛɛ kan. N bɛna recette dɔ di bi, tagana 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 protection avec le a bɛ kɛ ni gunjɛ yɛrɛ ye quoi. Gunjɛ kuru 3 ni cɛ don, ni muso don kuru 4. I bɛ taa ni muru ye, i b'a fɔ muru la siɲɛ 3 ni cɛ don, ni muso don siɲɛ 4. I b'a fɔ tu bisimila, tu bisimila, tu bisimila, ni cɛ jɛ, ni cɛ fin, tu bisimila, tu bisimila, tu bisimila, ni cɛ jɛ, ni cɛ fin. I b'a fɔ siɲɛ 3 ni cɛ don muru la, ni muso don siɲɛ 4. I b'a a tigɛ tigɛ cogo tigɛ ko kelen kelen. I bɛ na n'a ye daga kɔnɔ k'a ko, k'a tobi k'a ko, koko 3 ni cɛ don, koko 4 ni muso don. O de kɔni don k'o d'aw ma Amari le guide machine noire kan. A abonné ka partager. N ka foli b'a ye Amari le guide machine noire kan.